bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, il va trop. Eh, Mouna. Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais pourquoi tu dis ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kaladiata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanao, Doctorate Jamonyese, bien turcolade Madela Koi, Fiao, Foka Soro, Ie Bana Yen Cardona Kari, Mega Sabaga Sagat Dangarika, Adamaleka Yenamayala, ou Kalaka Mo Faricolola, ou Eratin, Fiao, Foka Soro, Ie Lacolson, Yuma Segere, Affaire Okoro, École de santé Kaladiata, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas m'avoir Calabancoa. Famille santé para Mayesa, Nimbela de Rebeke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flecké en Bologigi, formation de qualité, doctorat Siraka, même si Galo Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, au Pala de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Bolofaro de Flani, Sigle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, Noye niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale, formation au cofé, aide-soignant, catapora matronica, Nimbela de Ledo, École de santé Kalatana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorilla, Aïwa, la Colédéon, Annie la Colédé Zomo, Aya Sefa Jona, Akal la Colédé Inzagere, Yoni Jamaka Chaya, Utogole de Plan Envers Calabanguraya, Hôtel Wasulu Cofé de Tuay, Waligere Negaduru Bamba, 76 45 85 40, non média 20 80 22 20. Kalan, Kalan yes, Doutri, ni wari dafara e passé Dakar. Kasirad nama. Sungalo, e kungolo ate. Dugu wari, ko diba, fo dugu andugu. Don wara tade. O koni kuma tala sa. E kasama moneto yi. I yere ta. Sita. Sita ka numéro flani. Warichi. Wari sera. Allô? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n gomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45.
An b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka jani sugandili la yaasa ka se ka kibaruyaw sɔrɔ k'a to aw sigiyɔrɔw la Mali cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi wulada in na an bɛna taa Tenza Waten sɔrɔdasiw kabini kunu u y'u ka wulikajɔ daminɛ dugu laban o baara o daminɛna an yɛrɛ fɛ yan fana Bamako wulikajɔw bɛ senna sanuko bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min ye kalanta ye o bɔra ma école karamɔgɔw olu caman kɔni kun taar'u ka kalansow la bi keba ale ni ɲare dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ an n'o kumakan o da o tulo kan kɔkan kibaruyaw la min ye sɔngo ye ko a bɛna kɛ cɛbɔ ye wasaden kalata nata la Senegalikaw fɛ yen lamɛrikɛnw fɛ yen an n'an da don kibaruya dɔ la ye ka sɔrɔ ka kun cɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye farikolo ɲɛnajɛ min ni o bɛna taa ɲɛ ale lamɛrikɛn kelenw fana fɛ yen an yɛrɛ fɛ yan tenisi ale ni a tɔw bɛɛ lajɛlen yaasa ka se ka an ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a dafalen a b'aw sɔgɔ an ka page YouTube la yaasa kibaruyaw a se kana fɔ aw kɔ jani.ml FM ale sanfɛ wulada in na an bɛ biji maaw fo ni ye commandant kura ye n'o ye Jakite ye an b'a fo commandant danga n'o ye Adama Kita ye k'a Jalo keba an taara zole da ye bi an taara biji maaw fo yɔrɔ min n'i donna kɔnɔ ka bɔ dɔrɔn u bɛ fɛn dɔ fɔ an taar'u fo bi k'u encourager u ka baara la olu n'a tɔw an b'u bɛɛ lajɛlen fo min ye jeune policier minnu fana bɛ yen k'u fana fɔ k'u waliɲuman nka bisi kɛrɛfɛ polisiw ka ka fɛn tɔgɔ ye di u ka Michel ale bɛ ka so dagabana dilan ye dɛ i y'a ye batiba dagabana min ɲɛsinnen don bisi ma n ko ye polisiw ka amical de ye amical ka baara siège de dilantɔ filɛ nin ye ta kɛba yɔrɔ do dɛ yɔrɔ belebele an yɛrɛ bisilakaw an ɲɛbɔlen don a fɛ bi na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sɔɔni sisan an bɛ ni kibaruya ninnu walawala a bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min na. K'aw bɛɛ fo ka aw waleɲuman dɔn Mali ale ni Algérie yalama u bɛna na kisi ɲɔgɔn ma wa ɲininkali a kan ka kɛ sabula armée kunungo ale y'a yira k'a fɔ ko min ye Tenza Waten kɔni ye k'o bɛɛ don a sagoya kɔrɔla la o tɔ tora dugu kelen ye o dugu in fana bamanciwale ni ninjugawale kɛbaw kɔni dalen do ye u bɛ k'an ka sɔrɔdasiw olu kɔni kɔnɔ ye sabula kabi kunu wulikajɔ min n'o bolodara an ka wolomasiri tabaw fɛ o laɲini ye kelen pe dɔrɔn de ye dugu in k'ale jaso yaasa min ye sɔrɔdasiw ye u ye baara mun daminɛ a ko tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kun cɛ cogo min na sa wulikajɔ in kɔni bɛ senna min ye armée ye ale ka o wulikajɔ ka taa se Tenza Watenkaw fɛ yen a baara bɛ senna kabini kunungo bi tile kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko Algérie ale sirannen min don nin waati in na Mali sɔrɔdasiw ka wulikajɔ ɲɛ ani a ka dancɛ la ale kɛlen don ka taa bɔgɔ frontière keba frontière dancɛ min ni Algérie cɛ u kɛlen ka taa bɔgɔ dɔ wuli ye bɔgɔ kogo bɔgɔma k'o wuli k'o jɔ ye kaki yaasa ko min ye ka dancɛ yira an na an kana porokoto ka don ka jamana ale kɔnɔna na bamanciwale ni ninjugawale kɛbaw olu dun kɛlen don ka yen yɔrɔ in kɛ u dagayɔrɔ ye nin waati in na min ye Tenza Waten yɛrɛ dugu kɔnɔna ye hakililaw kɔni kɛlen don kelen ye ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ka wulikajɔ a n'u ka baara kɛcogo ma jɛkulu min wulila nin waati in na n'u olu bɛ dugumasira fɛ n'u bɛ ka baara kɛ sanfɛ fana u y'a yira k'a fɔ ko min ye bariya min kɔni b'olu ɲɛ o t'olu ɲɛ siran ko ye sabula olu bɛ Mali dancɛ dɔn u kan k'u ka baara kɛ cogo min na u b'o dancɛ dɔn keba kabi kunu fo bi se ma kɛ maa ma fɔlɔ min ye maa ni maa ma kari ɲɔgɔn na fɔlɔ an ka sɔrɔdasiw kɔni bɛ ka taa
min ye ninjuga wale bamaja wale kebaw ye u ti ka ye convoi yɛrɛ a tɛmɛna Tinɛ Sako la min ye abe baara yɔrɔ dɔ bɛ a y'o munumunu sabula nin waati laban ninnu na jan caman dara fo ka taa se jan 9 ma k'a daminɛ juin kalo la ka na min ye kilomɛtiri 35 ka taa Kɛɲɛka yanfan fɛ a yera k'a fɔ sa ko min ye wolomasiri tabaw ye u y'o dangu u y'o sago keba k'u kunda nin waati na dugu laban in ale kan dugu laban min ni bamanci wale ni juga wale kɛbaw kɛlen n'o kɔnɔna na bi nin waati in kɔnɔna fo ka taa se anw sigi waati na anw don waati ma nin kuma in kɔnɔna na maa ma se maa ma fɔlɔ su kuntala bɛ se ka janya min ye wulikajɔw ni cɛsiriw kɛnɛ ka ɲi armée ale ka progression o bɛ sen na Tenza a n'a a lamini bɛɛ lajɛlen na kabini kunungo u ye bɔli min kɛ keba a bɛna ta min ye Mali wolomasiri tabaw ye u ma da o ma koyi maa minnu donnen don kuluwo kɔnɔ fɛn fɛn kɔni bɛ kuluwo kɔnɔ i bɛ bɔ walima i bɛ sa ye kalo kelen e bɛ kuluwo kɔnɔ kalo fila e bɛ kuluwo kɔnɔ ni doncogo wɛrɛ t'i bolo ni ma bɔcogo wɛrɛ sɔrɔ i yɛrɛ la e ko e tɛna sa k'i to kuluwo kɔnɔna in ale la ye o kɔni ɲininkali to min o bɛ nin waati in na ka kɛ ni armée ale ka progression ye progression min ni nin waati in na an bɛ ka min fɔ aw ye maa ma se maa ma fɔlɔ min ye bamanci wale ni wale kɛbaw ye o kɔni taalen don ka t'u daga fo wofin dɔ kɔnɔna na ye sɔrɔdasiw olu kɔni bɛ u ka baaraw la yani u ka masaranga sɔ kɛta la Bamako yan ministre min bɛ sanuko kunna ale ni faso ka kunnafoni gafe min bɛ n'o ye lesɔri ye a n'olu ye baro sigi kɛ sanu nafa sanu bɛ se ka yɛlɛma cogo min baaraba minnu bɛna kɛ sanuko hukumu kɔnɔna na ani Mali yɛrɛ ka laɲini ye min ye ka sanu bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ yan k'a sɔrɔ a gɛrɛgɛrɛ ma bɔ n'a bɛ fɔ ma ko ka rafine ko laɲini ye o ye ministre kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko min ye sanu sariya kura mun sigilen don an ka jamana kɔnɔ ni maa kɔni bɛna na sa k'i bɛna na dugu jukɔrɔ nafaw bɔ sariya kura in a na boli kan sanu bɔyɔrɔ kɔrɔ minnu bɛ yen n'olu fana ka contrat nana ban kebaw bɛɛ lajɛlen bɛna na don kura in kɔnɔna na nka yan'o cɛ kɔrɔlen ale de bɛ boli u kan Yubaba ale ye munumunu salo kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na ka taa yɔrɔw lajɛ yɔrɔ minnu na sa sagatigiw minnu ka saga feere yɔrɔ 7 datugura Bamakɔ kɔnɔna na olu bɛ se ka taa sigi yɔrɔ minnu na Sanankɔrɔba bɛ o la Zantigila o b'o la n'a bɛ fɔ ma ko commune Zan Kulubali ka taa se cathédrale ma nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na sa ministre kɔni ɲɛda kɛnɛw kan baaraw olu bɛ se ka kɛ cogo min na min ye kota nasira ye an y'a fɔ aw ɲɛna kunungo ko min ye jamanakuntigi ka avion sanniko la seereyaw olu daminɛna kunungo ntɛnɛ nin kalo ye salen tubabu kalo salen tile 30 kɛba min ye seere kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka kɛɲɛ pankuruko ma ani wolomasiri tabaw ka minɛn sali ma baaraw ye tali kɛ o la maa min don maa dogolen tɛ Bubakar Ben Buye Aidara ale ye trésor directeur général kɔrɔ ye ale de welela sa kana ko a kana seereya kɛ ka kɛ ni parquet n'o ye procureur général ale ka laɲini ye seereya in kebaw ye seereya in kɔngoyi seere u y'a kɔda ntɛnɛn na kaki a kuma lamɛn min ye Bubakar Ben Buye Aidara ye ko a kana bɔgɔ jeninen ka a ye min ye min kɛra a ɲɛna a k'o fɔ ale ka kuma fanba ye tali kɛ min na sefa wari miliyari 15 ale ko ministre ko o k'o bɔ nka sɛbɛn min bɛ yen n'o b'a yira k'a fɔ ko ministre ko k'ale ka wari in bɔ wagane kɔnɔ o sɛbɛn bɛ tali kɛ san 2020 ani san 2014 ani san 2015 la ministère de l'économie ale kɔni ye o di ale ma ko yaasa sa a ka se ka musaka in bɔ musaka min n'o bɛ se ka kɛ ka baara kɛ nka keba majɛ min bɛ Aidara kɛ ka kuma na i b'o dɔn wa ni nin baara sugu bɛ kɛ facture de bɛ k'a la a bɛ fɔ min ma ko bordereau min b'a yira k'a fɔ ko musaka in donna ta a kɛra ta o si ma sɔrɔ Aidara kɛ bolo koyi min ye cour n'a ka conseil ye olu dusuma kasi la ni maa min ko k'a bɛna seereya kɛ nin ye daluya jɔnjɔn ma sɔrɔ a bolo min ye a kumakanw ye olu kɔni nana kɛ sa min ye kisɛ tɛ a ka kumaw la sabula n'i ko a fɔra k'e ka wari bɔ sefa wari miliyari 15
lettre de cira e ma bordereau t'a la fournisseur tɔgɔ t'a la facture t'a la sɛbɛn jɔnjɔn foyi t'e bolo min b'a yira k'a fɔ ko e kun kan ka nin kɛ k'i ko a ye sira bila han parquet ale ko ko komi ale ka seere nalen dɛsɛra sabula ale de ko k'a kana seereya kɛ keba n'i bɛ kiiri kɛ cogo dɔ n'a fɔra ko parquet maa wele o kana jigi tigɛ tan cogo la a kuma ka ca parquet ko n'a ma ɲɛ o kɔ ko olu bɛna laɲini kuraw don han nominali ko k'a kɛ k'u jɛra de ka waleya ta ka ɲɛsin jamana ma min bɛ jamana dafiri n'a bɛ f'o ma sa ko association de malfaiteurs ani fana ko ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin an ka sariya sunbaw o juguya la u y'a yira sa k'a fɔ ko parquet ka o laɲini o bɛ tali kɛ sigininden 77 la ani 78 code pénal sɔrɔdonbaga minnu bɛ yen ni olu ye avocat de la défense ye keba olu wulila k'u jɔ cagi k'o tɛ se ka kɛ yan dɛ ko min ye nin baabu in ye min ye nin kiiri in ye min ye nin dossier in ye a san 3 ye nin ye a k'o bɛ sen na ko procureur tɛ se cogo si la ka na bɔ ni ko ye ko min n'o ye ko kura ye a kɔnɔna na ko k'o ta ka don a la koyi ko san 3 in kɔnɔ min ye nin ko in ye a taara ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ fɛn minnu fɔra ko nominali bɛ kɛ o la o nominali ka kɛ nka bi procureur tɛ se k'u to kiiri diya la k'a fɔ ko fo jagoya ale kana na ɲangini kura sigi sen kan keba bɔlen babu sali kɔnɔna na a nana n dayi kosɛbɛ min ye procureur ye ale ni avocat de la défense ni ɲɔgɔn cɛ président du tribunal ale ko k'an ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sɛgɛnnafiɲɛbɔ n bɛ tile k'o f'i ye o bɛ kɔmɔsuruku da kan ja n'o tɛ Bɛnibuye ye kuma minnu fɔ wa wari bɔli la wa k'a fɔ k'a donna ta a bɔra ta wa keba k'o si kɔni tɛ wasa kɛ tribunal kun sigilen don ni min ye o ye a kun k'a fɔ k'a fɔ a fɔra ko ne ka sefa wari miliyari 15 bɔ eresi min ni facture minnu dara kan o filɛ nin ye bordereau d'achat filɛ yaasa a ka se ka dɔn wari taara fan min a donna fan min ko n'o ma ɲɛ ko kɔni ko a ko gɛlɛyara o de la sa kiiri maaw komi avocat de défense olu ni procureur de kun karilen don ɲɔgɔn na sariya sun ye a ɲɔngiri sabula ale ka laɲini fana tun ye min ye o ma sɔrɔ kiiri yaasa ka se k'a daminɛ kura ye u ye a yira sa k'a fɔ ko min ye musaka minnu bɛ yen n'olu kɔni kun kan ka don nin ko in na sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen mun b'a yira k'a fɔ ko wari in bɔra n'o ma sɔrɔ Bɛnibuye ale nana ɲininka fɛn minnu na ale fana ma se k'o kɛ k'a ka kɛ suyɛni ye suyɛni min ni maa damadɔ jɛra ka o kɛ ka ɲɛsin jamana ma tile bɛ ban waati min Mamadu Kamara ale kun kan ka don yaasa k'ale fana ɲininka ale min kun ye IBK ka chef de cabinet ko in waati la ni ye procès ye bi ta kan ka tali kɛ ale ka ɲininkaliw la n'o tɛ kunun ko keba procureur ka maa la nalen a sen ma ngolo fa dɛ laɲini minnu tun kɛlen don a fɛ a ma se ka kɛ sabati fɛn ye sabula a kun kan ka fɛn minnu fɔ daluya kɛrɛnkɛrɛnnen o ma sɔrɔ a bolo koyi u b'a fɔ min ma ko preuve tangible keba o ma sɔrɔ Bɛnibuye bolo donc a kɛra jigiwaro ye nka n'i ye kiiri yɛrɛ ta k'a lajɛ jamanakuntigi ka pankurusan ko in ka taa fara fɛn kan an yɛrɛ ka marabolo an ka jamana marabolo fɔnko ɲɔgɔnkɔ ni majɛ min bɛ a la a y'o de da kɛnɛ kan dunko juguya ni yuruguyurugu ɲɔ ɲɛko jugu ka se jamana nafolo ma ko o de kɔni ye nin kɛnɛ in ye keba o ye anw hakilina ye han sabula an ye min jateminɛ o y'o de ye e ko k'e ye minisiri ye e ko ko maa ka sefa wari miliyari 15 bɔ ja sɛbɛn fɛn fɛn b'o yamaruya ko don la e m'o di o ma o fana ko ale y'o bɔ ko lettre filɛ nin ye lettre dun bɛ d'i ma yɔrɔ min f'i ka na ni bordereau ni facture ye keba de tɔgɔ b'a kan wa jɔnni tɔgɔ b'a kan a wari taara jɔnni fɛ yen a taara fa jumɛn o ma se ka sɔrɔ donc bi Mamadu Kamara ale ka lamɛnniw tun bɛ sen na komi an sen tun bɛ kɛrɛkɛla bi an ma se ka taa ye nka n'Ala sɔnn'a ma min mana bɔ o ko kɔnɔna na an na o da maaw tulo kan minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Asa Bajalo ye ko ale ka dɔgɔtɔrɔso min bɛ Motikaw fɛ yen k'u ye maa 3 minɛ suyɛnni na yɛrɛ taji suyɛn ko wa k'a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna nin taji suyɛn min kɛlen filɛ nin ye maa n'i minɛn'a la ale kɔni ka minisiriso la a na i di sariya tigilamaw ma
wa b'a ɲini a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ taji minnu bɛ d'u ma u k'u minɛ cogo ɲɛ n'o tɛ nin don nin tɛ o n'i ye dɔrɔmɛ kelen wo so ale ta ale fɛ yen i k'a bila i kunna k'a fɔ k'i ka wuli ka jɔ kɔni n'i ka cɛsiri k'o bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye sariyatigiw i bɛ t'olu jaabi cogo min ye i nɔ mana minɛ a kow la minisiri min bɛ kalanko kunna kunun ko ale kɔni y'a yira sa ko kalanta bɔra dɔgɔkɔrɔ koyi bi de tun kan ka kɛ ekɔlita ye keba a bilara octobre kalo a bɔra octobre kalo tile fɔlɔ in na ka taa bila novembre kalo tile 4 na i taara kalanso dɔw la olu tugu ko cogo di aya ministry bɔra aya ministry bɔra ka kibaruya min di ekɔlitaw dati repousseli la ne yɛrɛ ka jati la kibaruya in wagatiw n t'a fɔ nka tɛmɛna nka a kun kan ka kɔn ka kɛ yanni kunun ɲɛ barisa Bamako ni Mali kɔnɔna la bɛɛ b'a dɔn situation min kɛra ɲinan jiko sira fɛ donc ekɔlisow ni sow ekɔliden parents d'élèves ekɔlidenw ka sow a caman inondera a caman bɛ gɛlɛya kɔnɔ an ye kibaruyaw sɔrɔ an somɔgɔw bɛ yɔrɔ minnu na o caman déplacera u denmisɛnninw déplacera dɔw taara ekɔlisow kɔnɔ dɔw taara u balima wɛrɛw bara ekɔliso dɔw yɛrɛ bɛ olu kɔnɔna fara ji la tewu mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka taa sigi yen fɛnɛ donc ni ministre bɔra ka télé la ka décision fɔ k'a fɔ ekɔlisa repoussera ni kalo kelen ye an b'a fɔ n ko ɲana n ko ga vraiment u kun kan ka kɔn k'a kɛ yanni kunun cɛ o ye ne ka faamu ye ministre ka décision na an ka jamanatigi fo ala k'a lahinɛ Dramane Ɲare an filɛ yɔrɔ min na nin ye second cycle kɔnɔna ye alhamdulillah second cycle in kɔnɔ san caman tɛmɛna kalo 3 de tun bɛ kɛ ji la nin kuru in kɔnɔ yan octobre novembre décembre donc jamanatigi ye yamaruw di a ka denmisɛnninw ma ko Ɲarela bulon a base ye denmisɛnninw ye a ko a y'aw cɛsiri second cycle la karon ka bɛ yen nɔ a ka fara a kan hali bi a k'a lajɛ a ka solution ɲini kuru kɔnɔna la alhamdulillah collectif wulila k'i cɛsiri sababu sɔrɔla ka na bɔgɔ kɛ kuru kɔnɔ k'a fa ji tɛ sigi yen san nana cogo o cogo inondation kɛra cogo o cogo ji tɛ sigi Ɲarela ekɔliso second cycle kɔnɔna la donc o y'anw kelen ta ye ekɔliso minnu bɛ anw kɛrɛfɛ anw ka premier cycle olu m'o garijɛgɛ sɔrɔ ekɔliso wɛrɛ minnu b'an kɛrɛfɛ olu m'o garijɛgɛ sɔrɔ ji sigilen bɛ a bɛɛ kɔnɔ donc anw kɔni kun labɛnnen don ka ekɔliso in anw kun labɛnnen don ka kalanta makɔnɔ basa problème t'anw bara nka i mana jate minɛ ekɔliso 10 na ekɔli kelen o de ka situation ka ɲi 9 bɛɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔ Bozola ekɔliso danganda mɔgɔw de sigilen bɛ yen nɔ olu de b'a kɔnɔna la yen nɔ ekɔliso wɛrɛw bɛ yen o kɔnɔnaw falen bɛ ji la hali bi an ka ɲɛmɔgɔw fɛ faamaw fɛ mara ye ɲɛsigi de ye ni mara kalifar'i la i bɛ kow ɲɛdɔn ɲɛw fɔ fɛn bɛɛ ɲɛfɔlen b'i ye olu kan k'a dɔn k'a fɔ ɲinan san na ji bɛna ka se hakɛ min na u kun kan ka disposition ta mɔgɔw kana bin nin kɔnɔna la o ye ne ka faamu ye bon ni ala nana kɛ o disposition ma se ka ta an bɛɛ nana an yɛrɛ ye situation dɔ kɔnɔna la anw minnu bɛ dugu ma anw minnu tɛ kalama anw minnu bɛ k'an ka du gérer jamana sanfɛmɔgɔw ministre minnu bɛ yen nɔ olu bɛ ka Mali ekɔliso bɛɛ gérer u b'a bɛɛ kalama a bɛɛ information b'u bolo à la seconde à la lettre
olu ka sigi ka nin makɔnɔ ka sigi ka lajɛ fo ni bi kunun don kama ka na yɛlɛmali kɛ ne b'a fɔ vraiment hali bi u k'u cɛsiri hali bi vraiment u ka to ka kɔn ka wuli o de ka ɲi sinon ye nin min fɔ ni cɛsiri kɛra ni ɲɛsigi kɛlen don disposition bɛ ta ni samiya donna nin dugu isolelen don ninnu kelen bɛ i n'a fɔ île o tuma a ye moyen dɔ ɲini ninnu ka se ka kalan kɛ ji kama donc ne ka jate kɔnɔna o y'o yɔrɔw ye. Ayiwa n'an bɔra Mali kɔnɔ sa an bɛ taa Mali kɔ kan Senegalikaw olu fɛ yen Ousmane Sonko ni ale ye u ka jamana ale premier ministre ye a y'a yira k'a fɔ sa ko a ka parti politique n'o ye PASTEF ye k'u ka ale ka cɛbɔya kɛ dɛ ko n'Ala sɔnna a ma min ye wasaden kalata nata ye novembre kalo tile 17 a ka parti ko o na a ka cɛbɔ y'a fɔ yaasa a ka kɛ u ka parti tête de liste ye Ousmane Sonko yɛrɛ a labɛnnen don o kama sabula a bolo min ye wasadenya in ye f'a baara ka kɛ ka ɲɛ yaasa min ye Senegali ye a bɛ se cogo min na ka wasabulon ɲɛnama sɔrɔ wasabulon b'a to ale ni Diomaye Faye u bɛ se cogo min na k'u ka baara kɛ i n'a fɔ u y'a laɲini cogo min na sabula wasabulon tɛmɛnen min tun bɛ u y'o ci ka bɔ yen halisa Senegalikaw fɛ yen Senegal jamanakuntigi n'o o ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ye ale ni Al Jazeera maaw ye kunnafoni di kɛ a y'a yira o senfɛ sa ko ale kɔni bɛ ka cɛsiri sugu bɛɛ kɛ Burkina Mali Niger olu ka segin kɔ u ka na CEDEAO ale kɔnɔna na ko o ci ko ale bilalen n'o la ale kɔni ka wulikajɔ kɛkun ye o ye yaasa o jamana fila in saba ninnu u ka segin kɔ ko baara o baara bɛ yen ni o kɔni bɛna kɛ o hukumu kɔnɔ k'ale na o kɛ ko sabula ni jamana ninnu tun y'a yira k'a fɔ k'u bɛ bɔ CEDEAO kɔnɔ ko sabula ko bi min ye CEDEAO ye ko diɲɛ magobatigi k'olu de sago b'a a la min ka d'u ye u b'o kɛ ale y'a ɲini u fɛ u ka to a kɔnɔ u ka jɛ ka kɛlɛ kɛ yaasa cogoya min na min ye CEDEAO ye a bɛ se ka kɛ olu minnu bɛ yen bi u k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka CEDEAO yɛlɛma fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ yen sa ka se ka olu kɛ a ko ale kɔni bɛ nin se kɛ nka n'a dɛsɛra fana a n'o fɔ ɲɛmaaw ye yaasa u ka se ka faamuyali kɛ Tinisikaw fɛ yen maa 12 olu kɔni tora ji la denmisɛnninw n'o ye denyɛrɛninw ye ni musow olu bɛ a la u kɔni tora ji la sabula u tun b'a fɛ ka baji kɔgɔji tigɛ ka taa Jɛribakaw olu ka fanfɛla la Tinisi dugu dɔ don o dugu in ale kɔni n'i y'ale tigɛ i na taa nanzaralakaw olu fɛ yen kudariya in kɔni bɔra Tinisikaw yɛrɛ ka ɲɛmaaw yɔrɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko maa 29 o kɔni wɛrɛw bɛ yen olu su bɛ ka ɲini hali bi wulikajɔ in kɔni kɛlen kɔfɛ a yɛrɛ ka fɔ sa ko 12 kɔni olu tora a la ni ye Tinisikaw ye u y'a yira sa k'a fɔ olu kɔni tun ye karangadaw suwa min ye u ka maaw ye u y'olu bila ka wulikajɔ kɛ ji sanfɛla la nka nɔɔnikɛlaw kɔni sera ka min bɔ o ye ninnu de ye fɔlɔ min ye maa 29 wɛrɛ bɛ yen olu tununnen don Congo RD Congo kaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko bana min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko gɔnbana n'o o ye bana jugu in ye ko a ye maa 43 a y'o de fa olu fɛ yen kabini a daminɛna u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 7,889 o de kɔni tun ye bana in sɔrɔ bana in sa u y'a yira k'a fɔ k'a kɔni sɔrɔla u ka jamana Sud Kivu kaw olu fɛ yen yaasa sa ka se k'a kunbɛn u kɔni kɛlen ka wulikajɔ boloda sa k'u bɛna boloci belebeleba kɛ yaasa bana in a bɛ se ka kunbɛn cogo min na gouvernement yɛrɛ tun y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Nations Unies ye ale ka bolofara min bɛ adamadenya dɛmɛliko kunna sa k'o tun ye boloci boloda septembre kalo tɛmɛnen tile 27 n'a tile 28 jamana ale ye yenfan fanfɛla ninnu fɛ sa yaasa variole de singe a bɛ se ka kunbɛn cogo min Rwandakaw olu y'a yira k'a fɔ sa ko maa 8 o de kɔni fatura kunungo k'a sababuya kɛ bana wɛrɛ ye bana min n'u b'a fɔ ma ko Marburg in kɔni u y'a yira sa ko ale ni Ebola de ka surun kosɛbɛ min ye Rwandakaw fɛ nin bana in kɔni de poyera ka bɔ maa 8 a kɛra o de sata ye u y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni bɛ ka kɛ Rwandakaw fɛ yen yaasa nin bana in bɛ se ka kunbɛn cogo min ko a bɛ mura sugu dɔ bila maaw la fiɲɛ a b'o kɛ min ye dusukun ye k'o girinya kosɛbɛ i fari a bɛ bilen k'u kɔni bɛ ka fura ɲini a la yaasa a bɛ se ka kunbɛn cogo min na Afrique du Sud kaw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko maa wɛrɛw fatura tuguni u ka ntɛnɛndon muguciba min kɛra so 2 ale kɔnɔna na min ye kin kɔni kɔnɔna na Afrique du Sud kaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko maa 18 o de nin tora a la wulikajɔ min n'o kɔni kɛra muguci ye du 2 ani ɲɔgɔn cɛ u y'a yira k'a fɔ ko maa kati gɛlɛnw banbanciw olu de kɔni bɛ du ninnu ale kɔnɔna na
Afrique ni France no oye sommet Afrique France keba komi ye samba fla ani mugan woro kabna ta ke Nairobi ka fe Kenya mi nye Emmanuel Macron ye ale ni Kenya jamana kuntigi no William Ruto kuyo kibaria di ukelenga nyonsoro New York ka fe Nations Unies ale ka assemblée la farafina jamana chama be kulu koni ni wati na ulube ka ufere mine mi sommet France Afrique la ka sababa ke munye mi nye ndendanu nye Macron ale kunyulu faranyanga zenta la kaba faga ke jamana kuntigu ye ko ka kuma ulu fe chama ya yira ka boko doga ma mingara folo tala eko ulu senaye zenta kenaka wa kwa e demse munu wele kubla chila ka kulu fana wele o commencer ki wolo la mina bi ana e mindi uwere ka jamana ma aka olaje no ya soro ay minga no ye masbe ko de ye walma no ye ko basigile jamana ulu ni nyonche États-Unis ka o fe fie juguba do ndeko keba nazara nunu fia mana wululu fo lube togo dawla tuguli de ko uragan Hélène aya fulu ina ka togo Hélène wa tsunami uni fo be togo takada fo na mare ta do ko uragan Hélène ye muso togo mindi ko oye tieni barike États-Unis ka o fe keba miye ma bi kononto ani saba o de nitura ako senfe miye Hélène nye ateni katari kotrowa wakana aywa l'Amérique ngoni sembe ulu ye ko be jien jamana yi am sey kana farko lo nyeje keneka keba miye wulu masiri tabaw kulu sengoroma dondo o kupu folo otana no ye soutien ka nyesi wulu masiri tabaw ma ya ira sako sibiri temene ngoni ko kupu bana peu Nescafé terrain alega kalaban kuluba ka ufe ayera saga ira ka fako mi génération foot de kalaban goro GFK ale se soro kile anifu kanyesi association de football de Tchemani mano AST dulati kwa jara kosebe minye sous-préfet ye ale tumbe akeneka ani maba woro kata ni kupu inke ya saga se ya ulubasiri tabaw kulu kokoromadu tenisiko la sa Boubacar Dia eko ale maket tibali wa miye Boubacar Dia champion ni Mali ya ira saga foko ale koni barka buyana kosebe kade uluka ta fanve sa chemogo so o koni fana ye iseke kosebe ke bandaro nununga ngwe tugumi CCD otuna na ke 7 sawa komi ye minute binani ani saba konna na sibiri temene championnat national mi ye jere dam muso ifeye kuma nyagandu ale fana ye se soro kata se uka multiple champion no ye Aïssata Keita ye ko kara 6-0 ye mi ye tenisi ale fana farkolo nyina janga jamana kono mi nafaka bo kosebe Ageisha Jara na ale tale non dulati la bi musolakado PSG konna na keba kwa bido ne atara dro ajira dro ay bido wa ko mi nye abora to mina Casablanca ka ofei e ko lutika nimisa wa ko sabula mi Ageisha yi kari temene ni kalo tletanu kononto kwa chelu dasi olu aya fere ka wardu ngaba be chelu dasi de farkolo nyene ye je selege nani konna na keba nazarala ka ofei no France ka ofei yesa uka mami mbe nuba fama ko Antoine Griezmann ni uka jamana entraîneur ba wole ko Grisou DJ Deschamps ko tiendo kale ni Griezmann kadi ko be ko kale ga joueur mandido kwa ya seke équipe nationale ko Griezmann akoko France équipe nationale ko dokerati ko minye o ballon d'année alebna na isembola akelente miye Varane France fanfo fana tuenu fo madanda o olubala jelen tuyo fo ka damine coupe du monde 2018 la sa miye Griezmann ye aya ira ka fo ko lu kofe ale kara champion du monde ye ayi sego ke France ye a jouer France fait miye chien keme ani bisaba ani wolonvla ye bi binani ni nani keba ayode dasi wa bi miye kunun tenay septembre kalot le bisaba ko dokerati France équipe nationale la ko alebita asegana fiye bo sabula alere aya seko bela jelenge l'américain fait basket kelambe nuba huma ko Dikembe Mutombo ko ala alega kalfamina ala miye basket kelanye aya seke NBA la sigidenya yoke
min ye a ka baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛlen sa a kɔni kun ye dege karamɔgɔya daminɛ o kɔfɛ yani a yɛrɛ ka jɔyɔrɔ ka janya basketkɛ terrainw na u y'a yira sa ko ala ka kalifa minɛ k'a si to san 58 na kunun tɛnɛ ko kansɛri o de tun bɛ a la n'o ye cancer de cerveau ye farikolo ɲɛnajɛkɛla in a ye basketi a kanu kosɛbɛ keba an bɛ segin ka na sa pankurunko la ale don nin don ala y'a ka kalifa minɛ a la an bɛ dugawu don kɛ sa ala k'a da yɔrɔ sumaya sabula a fana ye baara caman kɛ min ye NBA i b'o dɔn kɔni Amerikaw ka diɲɛ wuli basketi min tɛ taa ni fajiri wele kuma ma se a bɛ b'an ka yan fajiri wele kuma ma nka olu ka sɔgɔmada u ka wuladafɛla don o kɔni a ye se caman ko la ka farafin denmisɛnnin caman bolo don ala y'ale yɛrɛ ka kalifa minɛ a la an bɛ dugawu k'a ye keba n'an seginna ka na an yɛrɛ fɛ yan an bɛ taa Burkinakaw olu ye pankurun kura sɔrɔ min ye Air Burkina ye keba a bi kalo damadɔ bɔ Air Burkina kun jɔlen don pewu maa si kun t'a dɔn min bɛ yen pankurun ti taa pankurun ti na min ye pankurun minnu tun b'u bolo jaja olu tun b'o loué de location don n'u y'a ta u bɛ Air Burkina sɛbɛn a kan nin waati laban in na bɛɛ lajɛlen dun b'a dɔn anw fanfɛ jamanaw u bɛ pankurun singa jamana min fɛ o dɔnnen don marakala zo tɛ fila ye bɛɛ lajɛlen y'a tɔ faamu Burkina sa ale nana ye k'a fɔ ale bɛ location min kɛ sɔrɔ ti ka kɛ a ko la koyi o de la sa u ka jamana ɲɛmaaw u y'a yira sa k'a fɔ mai kalo tɛmɛnen k'u ye nin wulikajɔ in kɛ yaasa ka se ka nin avion in san avion min n'o sannen filɛ nin ye a na kɛ a sanna chinois olu de fɛ yen a kɔni sera Wagadugu o don ko ka n'a yira diɲɛmaa la maaw ka a ye septembre kalo tile 25 u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Oman avion in bɔra yen ka sɔrɔ ka na se Nairobi a ye Libreville kɛ min ye Lomé k'o kɛ ka sɔrɔ ka na se Wagadugukaw fɛ yen Embraer de don u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni dilanna Brésilien olu fɛ yen min ye a kun feerela chinois olu ma min ye chinois ye olu fana de kɔni y'a a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ o de kɔfɛ sa min ye avion ye a bilara sugu la a ye baara min kɛ keba san 11 avion in si o ye a ka fiche technique kan minnu ko ko kurakura don kurakura tɛ wa fana a bɛ n'a fɔra Burkina ka minɛn minnu kan o minɛn tɔw olu fana bɛ ka nalen kɔfɛ tuguni u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye pankurun in ye a kɔni sankun ye Burkinakaw fɛ a ka se ka baara kɛ u ko sa ko min ye sansɔngɔ kɔni ye k'a bɛ taa dollar wari $12 ka taa se 15 ma keba n'i y'o lajɛ CFA la o ye miliyari 7 walima miliyari 9 k'a bɛ sɔrɔ o kɔnɔna na Alimanw ka Lufthansa maaw olu y'a yira k'a fɔ ko avion ɲuman don ko kuma tɛ min ye pankurun min don a bɛ yɔrɔ surumanw olu de bila ɲɔgɔn na a entretien ka nɔgɔ wa a bɛ se ka baara kɛ min ka di avion o don ko n y'o fɔ aw ɲɛna dɛ a si tɛ san 11 wa ko avion denmisɛnnin don k'a ma kɔrɔ kosɛbɛ ngilɛw ale ni Alimanw olu y'a yira k'a fɔ ko pankurun min don keba ko tant que a bɛ pan a bɛ wulikajɔw kɛ o de ka di pankurun ye ko a b'o kɛnɛ kan ka ban n'o tɛ ko u kun y'a fɔ Burkina ko avion kurakura don ko kurakura tɛ a sanna min ye chinois laka dɔw fɛ yaasa sa ka na n'a ye Burkina fɛ yen musaka kɔni bɛɛ lajɛlen sara la ni na kɛ Air Burkina ale wulilen ye ka jɔ a sen kan Sanogo ale de y'u ka chef d'escalier Bamako yan an b'a fo u ka ɲɛmaaw k'u bɛɛ lajɛlen fo n'o tɛ anw yɛrɛ ka Air Burkina ta ko laban o bɛ san 2 bɔ parce que a tun tɛ ka sɔrɔ keba nka ni min nalen filɛ nin ko dɔwɛrɛ bɛna fara nin kan u ka furancɛla fanga mɔgɔw ko nin sen ta keba u ye nin san de nin tɛ location yɛrɛ u ye nin san de nin sannen min filɛ nin a bɛna baara min k'u fɛ yen ala ka o ɲɛ ka d'a ma sabula n'a bɛ Burkina a bɛ ko a bɛ Mali la an bɛ bi ta jɔ yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn cɛ ka ɲi dɛ FESPACO setɔ don FESPACO ye février an bɛ don nin kɔnɔ n'a vol inaugural fana kɛra peut-être Sanogo a kana ko kɛ an ɲinɛ ma c'est la compagnie du bon voisinage an bɛɛ bɛ AES la ou bien de keba AES ko de don a k'an bɛn sini ni ala n'a kɛra sɔnna a ma